Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba min ye an ka page Facebook ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ ka Radio Joliba lamɛn Canal Plus fana sanfɛ nin waati in na awa numéro 866 n'i y'o kɔri Canal Plus kan i mana kɛ diɲɛ fan o fan i bɛ se k'an lamɛn Radio Joliba kan limanaw min y'aw ka nin jɛmukan ye n'o ye kunnafoni gafew ye minnu bɛ lakale aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma limanaw ni dɛgɛ kaɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye o dana mana gosi a diyagoyalen bɛ an kan an ka ye kɛnɛ in kan awa kunnafoni di gafe minnu bɛ fasiri don o don kunnafonidilaw ka don o don kunnafoni sɔgɔbɛli ka fasiri nanzarakan na n'olu y'a fasiri limanaw min diyagoyalen bɛ an kan o ye k'a lakale aw ye bamanankan na sabu fasiridi sɛbɛn ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ awa jamanadenw ka teli a ma dɔw senna ka teli dɔw yɛrɛ tɛ ayiwa waati sɔrɔ k'a kalan anw na kɛ olu kumada ye anw na kɛ olu ɲɛ ye jamanaw ka se ka gafe ninnu kɔnɔkumaw lakale an ka fiɲɛ siraw kan o ka se ka bɔ jamana kunnafoni kalama sabu o ko de ko kunnafoni fana ye hakɛ dɔ de ye n'i m'ale sɔrɔ ka ban a bɛ n'a fɔ majɛ kɛra buna hadamadenya la an sigikun ye limanaw jɛkabaara don ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo minnu bɛ k'an lamɛn Radio Joliba sanfɛ Bɔkari Tarawele Grand B ale bɛ ka nɛgɛ karafe minɛ radio fan fɛ min ye Isufu Sangare Lamine Kulubali Augustin Ishobi Musa Hayidara olu bɛ k'an bila an ka page Facebook kan an balimaw bi ye araba ye limanaw décembre kalo ye tile 4 sɔrɔ san 2024 an bɛ k'an kunda san ban waati kan kuma na an b'a fɔ na aw bisimila gafew lakali kɛnɛ kan limanaw gafe minnu bɛ yen n'olu b'an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bi yan min ye l'indépendant ye ale bi yan ayiwa l'informateur ale bi yan min bɛ le soir de Bamako ale fana bi yan awa an bɛna lajɛ ninnu kɔnɔ kuma k'o lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw aw bisimila an b'a daminɛ ni fasiri sɛbɛn min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw ɲɛdan kura a kumana a ko min ye premier ministre ye n'o ye gouvernement ɲɛmaa ye Abdoulaye Mayiga awa ko a ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɔ boloda ɲɔgɔn ye fɔlɔ min ni o bɛ tali kɛ awa séminaire gouvernemental kan limanaw nin ye ministrew yɛrɛ dama an'u ka ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye nin y'o ɲɔgɔn ye fɔlɔ de kɛlen ye kabi min ye Abdoulaye Mayiga sugandira ka kɛ gouvernement ɲɛmaa ye o la sa o dɔgɔduma kun ye kunungo tarata ye décembre kalo tile 3 in premier ministre limanaw ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra da ka ɲɛsin ministrew ma a k'u ma ko awa gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka a ɲininen bɛ u fɛ u bolola fɛn min b'u bolo nafolomafɛn walima fɛn wɛrɛ la awa k'u ka a da kɛnɛ kan u ka taa yira ko de ma nanzarakan na ko déclaration de biens yɔrɔ nin waati in na limanaw nin kuma yɛrɛ cayara kosɛbɛ n'i y'a lajɛ min bɛ awa an ka ministrew ko fɔ awa k'a daminɛ awa département cabinet ɲɛmɔgɔw ka taa se ministre ɲɛmɔgɔw ma awa minnu kun bɛ ni awa minnu bɛ ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ la awa bɛɛ lajɛlen de kun bɛ kɛnɛ in kan ko kuma in y'a fɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o la fasiri y'a jira k'a fɔ ko min ye général de division Abdoulaye Mayiga kunungo tarata awa ale ka séminaire gouvernemental min sigira nin ye yɔrɔ ministre minnu sugandira ministre kura minnu bɛ gouvernement in kɔnɔ limanaw a caman bɛ politique mɔgɔw tɛ dɛ a bɛ fɔ minnu ma ko technocrates nin bɛɛ ye awa maaw ye minnu bɛ politique kasa t'u nɔfɛ ni laɲini ye de k'a fɔ gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan awa baara min kalifara u la n'o ye awa action gouvernementale ko n'a sinsinnen bɛ laɲini 8 kan gouvernement maa bɛɛ lajɛlen o ɲɛfɔra u ye awa gouvernement ɲɛmaa n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ale min fana ni a jirala k'a fɔ administration territoriale n'o y'an ka mara cɛmabɔli ye o fana bɛ a bolo awa a ka sɔrɔ ka ladilikan d'u ma k'a fɔ awa laɲini min bɛ gouvernement fɛ ani taabolo min dira gouvernement ma laɲini 8 in na awa o ka se ka bato baara ka se ka kɛ ni o ye ani ka kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ général d'armée Assimi Goïta ye min ɲini maliko yɛrɛ la n'o de ye k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛya n'o ye respect de la souveraineté ye o ka lafasa ani fana min ye jamanadenw ka laɲini o ka baara ka se ka kɛ ni o ye ani min ye jamana ayiwa sɔrɔ ani jamana ka nafa bɛ sira o sira kan o de ye kuntilenna yɛrɛ ye ayiwa Abdoulaye Mayiga y'o ɲɛfɔ limanaw nin waati laban in na a jarala k'a fɔ min ye gouvernement maaw ye yɔrɔ an filɛ nin ye furanjɛla fanga min yɛrɛ kɔnɔna la
awa ni jate bɔra office central de lutte contre l'enrichissement illicite de faits ale ye cakɛda ye min ɲɛsinen bɛ awa ka fɔ banaya fari k'o da min ye foroba baarakɛlaw fɛ k'a sɔrɔ ni i ka fɛn sɔrɔ fɛn min fana t'i ta ye ka se ka o dama k'o kɛlɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite de y'o kibaruyaw bɔ a ka rapport laban in na k'a fɔ ko ministre minnu bɛ yen k'u tɛ sɔn u bolofɛnw u ye baara daminɛ waati min na caman tɛ sɔn ka taa i bolofɛn yira dɛ a na kɛ Abdulayi Mayiga de ye o kuma de fɔra awa a sɔmin'o la ka se ka o ladilikan di gouvernement maaw ma a k'u ma ko awa fɛn min bɛ sen na sisan awa ko fɛn ministre fɛn bɛ yen k'i bɛ gouvernement in kɔnɔ bɛɛ k'i jija i ka taa i ka déclaration de bien kɛ n'o ye fɛn min b'i bolo ka taa yira ayiwa baara daminɛna nin de bɛ ne bolo nin de bɛ ne bolo o ɲuman de ye n'i bɔtɔ don ministeriya la a kana taa fɔ ko karisa fɛn b'i bolo e ni fɛn min man kan a dun jɛrɛla k'a fɔ o tile ka rapport laban in na ko ministriw minnu bɛ t'u ka bolofɛnw yira awa o de dɔgɔyara kosɛbɛ ko 100 san 2018 na maa 33 o de taara yira nka caman de nana bɔ o la san tɔw minnu dara o kan ka n'a bila fo san 2023 la ko n'i y'a sigi 100 fɛn min tun bɛ 33 la o nana a yɛrɛ sɔrɔ fo fu ani murumuru 3 la yɔrɔ o dɔgɔyara a bɛ n'a fɔ 100 maa 3 de y'a ka bolofɛnw yira limanaw a ma dabɔ o kama ko gouvernement ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ ka gouvernement min tɛmɛna ministre 5 ɲɔgɔnna de sɔrɔla minnu taara u ka maa 20 ni kɔ cɛ la minnu taara u ka bolofɛnw yira o de la Abdulayi Mayiga ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ n disi kan a fɔra ko i sugandira ka kɛ ministre ye ni sariya de y'a fɔ ko n'i kɛra ministre ye i ka taa i bolofɛnw yira Abdulayi Mayiga ka ɲɔgɔn ye min n'a y'o kɛ kunun n'o ye séminaire gouvernemental ye a sinzira nin kuma kan kosɛbɛ k'a fɔ ministre ye k'u ka t'u bolofɛnw yira limanaw nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ nouvelle horizon ka kunnafoni wɛrɛ bɛ yen o bɛ anw kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joliba TV News ale ka kibaruyaw kan ko waati min na limanaw Joliba TV News waati min na ale bɛ ka ayiwa sɛbɛnw bɛ ka minɛ a la ko kunnafoni sira dɔ bɛ Burkina Faso n'u k'a ma ko journal l'observateur Palga ale de welela olu fana ka conseil supérieur de la communication fɛ min fɔra ale ye dɔrɔn ko ayiwa a kana segin nin kan dɛ a ye baara min kɛ sisan a kana segin nin kan nka Joliba TV News ta limanaw ale ta kɛra a ka fɛgɛ yɔrɔ min na a karila ye dɛ ko haute autorité de la communication n'o ye Mali fana ka cakɛda min ɲɛsinen bɛ kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili ma haki limanaw ko haki filɛ nin ka fɛn da Joliba ka fɛn min yɛrɛ ni a juguyara kosɛbɛ k'a bɛna fɔ ko ko in na yɔrɔ fan fila bɛɛ lajɛlen jalaki binnen bɛ kunnafoni sira fila in bɛɛ kan Joliba TV News Mali la ani journal l'observateur Palga Burkinakaw fɛ yen observateur Palga yɔrɔ ale ko de ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw waati min na jalakuraw tara ka di u ma n'o ye général Jaraw ye ko a y'o kuma a bɛna fɔ o kɛra mokɛbɔ de ye kunnafoni sira in fɛ ka min ye Mali généraux ka fɛn bɛɛ da u kan k'a fɔ k'u y'u yɛrɛ kɛ jɔyɔrɔbatigiw ye ka général Jala ta ka di u yɛrɛ ma o waati kelen waati min na Joliba fana limanaw n'i y'a lajɛ jalaki min binna Joliba TV News ka o ye a ka jɛmukan dɔ bɛ yen n'o ye rendez-vous des idées ye maa min kun welela o kɛnɛ kan o ye Isa Kawujime n'o ye conseil national de transition maakɔrɔ ye a ka maa min y'a wele o ye Mohamed Ater Alidu ye limanaw n'a fɔra ko jalaki binna Isa Kawujime kan kunnafoni sira Joliba TV News jalaki binna ale fana kan an b'o de dankan na ni Joliba kɔni ka jaw tigɛra nka ko observateur Palga limanaw ale yɔrɔ kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ da kelen ma yɔrɔ a fɔra de ko Joliba ka yan ko jalaki u ye ko latɔn Burukina jamana faamaw la observatoire Palga fana ale fana ka kunnafoni siraw ye jalaki de bi walima u y'an ka faamaw buruja ni ɲangi bɛɛ kan ka ni kumaw kɛɲɛna nka ɲangiw ma kɛɲɛ dɛ sabu ɲangi min dara Joliba kan o ɲangi kelen o ma da observateur Palga kan sabu olu ka ɲɛmɔgɔ welela de ka ladilikan di u ma o waati kelen Joliba TV News ale ka jaw minɛnen bɛ a la fɔlɔ haute autorité de la communication hali n'a sɔrɔla ko in kɛra a ma diya maa caman ye maliden caman y'i ka nisɔngoya jira a ko siratigɛ la bɔlɔlɔ siraw kan communiquéw kɛra hali maison de la presse yɛrɛ ale ye ko in kɔn ka se fo a dan na
ko nin bɛna kɛ sababu ye de ka kunnafoni sira minnu bɛ Mali la yan nɔ ka se ka kuma daminɛ u la ko n'i y'a lajɛ min ye kunnafoni sira minnu fana farala ɲɔgɔn kan n'o ye fɛcɛriw ye olu caman y'a jira k'a fɔ ko u na hakililaw ta walima u na siraw ta ka se ka nin ko in kɔn walima ka waleyaw kɛ min bɛ se ka nin ko in kɔn limanaw hali politiki tɔnw i n'a fɔ plateforme Espérance Nouvelle jigiya kura ka taa se min ye parti yɛlɛma n'o ye Musa Mara ka tɔn ye limanaw ani jigiya kura olu bɛɛ lajɛlen ko k'u ka dɛmɛ bɛ Joliba TV News ale yɔrɔ sabu ko nin ye fɛn ye min tɛ bɛn Mali bɛɛ la n'o ye démocratie ye limanaw kuma de filɛ dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Ayiwa halisa an bɛ to min ye kunnafoniw lakali la limanaw min ye l'indépendant ye yɔrɔ an bɔra ka kunnafonidilaw ka ko ɲɛfɔ sisan segin kelen bɛ dɔwɛrɛ kan min ye l'indépendant kɔnɔna la yan nɔ limanaw a jarala k'a fɔ kodanko ma a bɛ na ni kolanɔgɔ ye ayiwa Senegalikaw ka jamana faamaw filɛ nin ye k'u bolo fa k'a ton dɛ l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Senegal dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ko Senegal ye dɔ fara a ta kan a fɔ min ma ko aide à la presse Senegal tun bɛ miliyari 1 murumuru 9 a tun b'o de ta k'o di kunnafonidilaw ma u ka jamana kan ko a y'a yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye limanaw ko nka dɔ farala a kan l'indépendant ka fasiri kɔnɔna la bi ko ka bɔ miliyari 1 ani murumuru 9 na ko ka taa miliyari 4 sisan miliyari 4 CFA wari la o de bɛ ta ka di Senegal kunnafonidilaw ma ko a y'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni kunnafoni sɔrɔla u ka minisiri min bɛ u ka kunnafoni ko kunna n'o ye Aliyu Sall ale de y'a lase kunungo tarata k'a fɔ ko dɔ farala Senegalikaw ka kunnafonidilaw ka dɛmɛ kan n'o ye aide à la presse ye a bɔra miliyari 1 ni murumuru 9 na ka kɛ miliyari 4 ye a ka fɔ la ko nin farankan in dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw kunnafonidilaw de jɔyɔrɔ ka bon jamana jɔli la ko fɛɛrɛ de don fana ka se ka kunnafonidilaw k'u bila minan kɔnɔ minan min bɛ yen n'u bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ɲɛdɔn kɔnɔna la cogo min na n'i y'a lajɛ ko kunnafonidila minnu bɛ yen ni olu bɛ Senegal n'o hakɛ bɛ taa 535 la olu de dɔnnen bɛ gouvernement fɛ nka minnu bɛ yen n'olu ni hakɛ in ka kan nafolo min fɔlen filɛ n'olu n'a sɔrɔli ka kan o bɛ taa 112 la o de la fana a jarala k'a fɔ Senegal jamana ɲɛmɔgɔ minisiri in ka kuma la ko tile 3 bɛ o kunnafonidila masina ninnu bolo tɔ minnu filɛ ko k'u yɛrɛ bila sariya kɔnɔna la walasa nafoloba min filɛ nin ye u bɛ se k'u ta sɔrɔ a la cogo min na limanaw an y'a fɔ ten kodanko ma a bɛ na ni kolanɔgɔ ye dɛ nka Mali la yan waati kelen tiɲɛ ye dɔwɛrɛ ye Mali la yan sabu a jarala k'a fɔ ko an kɔni ta kɛn bɛ yɛlɛko de ye sabu min ye an yɛrɛ ta ma miliyari 1 sɔrɔ miliyɔn 200 limanaw ko o de san o san o de tun bɛ ta ka di kunnafonidilaw ma Mali kunnafonidiko yɛrɛ bɛ cogo min na sɛgɛn ani baara yɛrɛ gɛlɛya limanaw o kɛn bɛ sababu ye Mali kunnafonidilaw bɛ baara kɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ala ye diɲɛ don o don da o de ka can ko k'a daminɛ san 2018 na ka n'a bila an bɛ don min na ko bi limanaw nafolo min n'a bɛ di kunnafonidilaw ma san o san dɔ de bɛ puruti ka bɔ a la n'i y'a lajɛ k'a daminɛ san 2018 ko miliyɔn 71 ani CFA wari 50,000 o taara ka di ko min yɛrɛ cayara la waati laban in na o ye miliyɔn 290 ye o yɛrɛ la o kɛra san 2019 o kɛra k'a sɔrɔ Bubu Sise ale bɛ premier ministre la o yɛrɛ de ye wulikajɔ kɛ walasa o nafolo in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na san 2020 na ko dɔ tilala ka na bɔ a la tuguni k'a kɛ miliyɔn 55 ani CFA wari 40,000 ani 4 ani dɔrɔmɛ 700 ani dɔɔni limanaw ko dɔ tilala ka na fara a kan wari in kɔni dɔ bɛ puruti a la dɔɔni bɛ fara a kan dɔɔni bɛ puruti a la dɔɔni bɛ fara a kan san 2020 la a bɔra miliyɔn 55 la ka na miliyɔn 136 la san 2021 la k'a daminɛ o de la sa fo ka n'a bila bi la limanaw min ye kunnafonidilaw kɔni bɛ delili sugu bɛɛ de la walasa u ka hakɛ n'o ye aide à la presse ye a bɛ se ka d'u ma cogo min na a kelen bɛ sababu ye bi limanaw Mali kunnafonidiso caman de bɛ yen dɔw yɛrɛ datugu dɔw yɛrɛ gɛlɛya b'u kan an bɛ don min na ko bi l'indépendant ka kunnafoni don limanaw a ko tuguni l'indépendant y'a jira k'a fɔ tuguni ko ɲɔgɔnye min bolodalen bɛ premier ministre
kura n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ale ni Mali politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ awa politique tɔn dɔw bɛ yen olu fɛlaba tɛ awa ɲɔgɔn ye in ye n'i y'a lajɛ ɲɔgɔn ye in bolodalen bɛ sini alamisa de premier ministre fɛ ayiwa min bɛ tali kɛ yɔrɔ min ni o ye awa centre de formation des collectivités min filɛ Kuluba awa n'a fɔra k'a fɔ kumasen min bɛna taa fɔ o ye ko kalata sɛbɛn liste électorale ale baara min bɛ sen na sisan ka taa se yɛlɛmani minnu bɛ politique ko nasira la awa ani kumamisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye divers ye o de ye kumasen yɛrɛ ye n'a sɔrɔla premier ministre ale ye wele bila politique tɔnw ma jamanaw ko awa u kana u ka sigi ka kuma awa nka politique tɔn dɔw bɛ yen olu y'u fɛla fɔ ka ban a jarala k'a fɔ min bɛ alliance des forces démocratiques AFD docteur Modibo Sumare ale ka tɔn ko awa fɛn kelen min kɛlen bɛ ka olu jɔrɔ ko in na o ye k'a fɔ awa parti politique ɲɛmɔgɔw awa kuma kelen min bɛ yen n'olu bɛ se ka u yɛrɛ ɲininka o la bi o de ye k'a fɔ kalata yɛrɛ waati jumɛn de don n'o tɛ ko kuma o kuma bɛna taa fɔ nin kɛnɛ in kan awa olu kɔni ɲɛ tɛ nafaba la min ye Useni Amion Gindo min ye CODEM ɲɛmɔgɔ ye ale ko nin ɲɔgɔn ye in awa ko a bɛna kɛ so kɔnɔ maa 500 de sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ ko a kɔni kɔni bɛna fɔ de premier ministre bɛna a bɛna a fɛla fɔ ayiwa politique tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ gouvernement nɔfɛ olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ ayiwa premier ministre b'a ka papier kuru ka taa n'a sen 2 ye ko in ma dabɔ o kama min ye Yusufu Jawara yɛlɛma ɲɛmɔgɔ ale ko nin ɲɔgɔn ye in awa ale kɔni tɛ kala turu fɛn kan fɔlɔ nka ko fɛn min kɛlen bɛ ka olu kɔni dabali ban bi walima fɛn min jɔrɔ b'olu la awa o de ye k'a fɔ ko jamana yɛrɛ labɛnnen bɛ kalata de kama wa ani fana o teri minnu bɛ yen n'o ye politique ɲɛmɔgɔ ye minnu minɛnen bɛ olu bilali ko o de ye olu hami ye n'o tɛ jamanaw kuma o kuma bɛ taa fɔ nin kɛnɛ kan nin kɔni ye awa kuma wɛrɛ de ye min tɛ olu hamina ye l'indépendant ka fasiri kɔnɔna la jamanaw ko nin kuma ninnu fɔ kun b'a la n'o tɛ furanjɛla fanga ni politique mɔgɔw cɛ a kɛn bɛ patikolonbajɛ de ye waati bɛɛ i b'a sɔrɔ ko caman de bɛ taa jamana kɔnɔ politique mɔgɔw kɛlen bɛ mangoniw ye foyi tɛ sara u la awa u kɛlen bɛ bolokɔfɛfɛn u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la a ko koba caman kɛra Mali kun kan politique mɔgɔw a ma sara u la foyi ma fɔ u ɲɛna u yɛrɛ ka fɔ la ko awa jamana lakanani ko bɛ cogo min na min ye awa MINUSMA tali ko o kɛra foyi ma sara politique mɔgɔw la min ye Mali yɛrɛ ye k'a ye a donna jɛrɛ kura la n'o ye Alliance des États du Sahel ye fɛn ma sara politique mɔgɔw la u ma sigi ka fɛn f'u ye min ye bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala Algérie accord d'Alger o bɛnkan sɛbɛn farala ka fili baara ti kɛ n'a ye bilen ko fɛn ma sara politique mɔgɔw la Mali ko k'a bɛ bɔ CEDEAO fana na politique mɔgɔw sigilen bɛ limanaw kɛmɛ bolokɔfɛfɛnw ye fɛn ma sara u la ko o waati kelen de la min ye premier ministre ye k'a ko k'a bɛ wele bila politique mɔgɔw ma mun de bɛna taa fɔ nin kɛnɛ kan mun bɛna taa fɔ politique mɔgɔw ye politique mɔgɔw dun y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ jogo dar'u la ko ka maa minnu minɛnen bɛ ka bila kaso la n'o ye maa 11 ye k'a fɔra k'olu yera ɲɔgɔn ye la walima k'u ye sariya sɔsɔ k'u bɛna jamana ayiwa basigibaliya don a kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun olu politique mɔgɔw tile kelen u ma ayiwa don jamana tɛnɛ la a fɔra de ko u ka ɲɔgɔn ye min kɛra awa ɲɔgɔn ye yɛrɛ a fɔra yɛrɛ ko jalaki min bin'u kan ko jalaki in tɛ sariya kɔnɔ o bɛɛ kɛra o politique mɔgɔw ko k'olu dun bɛ wele fɛn jumɛn na u bɛna taa mun de fɔ nin kɛnɛ kan nka fasiri ye kuma laban ni min ye l'indépendant a ko nin bɛɛ kɛra Choguel Kokala Mayiga ka waati la ale Choguel Kokala Mayiga kelen ni politique mɔgɔw yɔrɔ u ta kɛra ɲinɛ ni jakuma ye si tɛ fɛ ka si ye min bɛ Abdoulaye Mayiga yɔrɔ ale kun ye premier ministre jɔyɔrɔ ta waati dɔ la Choguel kun man kɛnɛ waati min na ale kun y'a ɲini kumaɲɔgɔnya ka sabati kumaɲɔgɔnya in kɛra waati ni kunkurunin ko de ye o ma se ka taa ɲɛ an bɛ don min na i ko bi politique mɔgɔw minnu bɛ yen ni o tɛ fɛ ka taa nin kɛnɛ in kan limanaw nka u fana ka ye nin kɛnɛ in kan o bɛ se ka fisaya u ma dɛ sabu mun bɛ u kun n'u kan cɛ u k'o fɔ premier ministre ye o fana na kɛ ayiwa faamuya ye kɛ kuma filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra l'indépendant kɔnɔ limanaw fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'informateur kumana limanaw a ko min ye pôle économique et financier ani cour suprême awa k'u filɛ nin ka tɛgɛ da min ye Mali sɛnɛkɛyɔrɔba n'o ye malo sɛnɛyɔrɔba in ye office du Niger
limana miliyari caman bɛ yen min na ma taa a taa yɔrɔ la bi dɛ a jala k'a fɔ ko vérificateur général k'a ye tile damadɔ kɛ office du Niger kɔnɔna la a bɔra ni jaabi min ye limana o jaabi ɲuman tɛ sabu miliyari caman de tununa a jala k'a fɔ ko miliyari 3 o kɔni taara ji la taacogo ma y'o la miliyɔn 200 ani 70 ɲɔgɔn na ko o kɔni kɛra i b'a fɔ k'a ta dɔrɔn k'a don kunnafoni ko nasira la miliyɔn 100 sara caman fana o fana taara k'o don taji la nka ko dalu ma ye o la maa wɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ ale tɔgɔ fɔlen bɛ nin cɛ in limana o kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a tɔgɔ bɛ Mali yuruguyurugu ko caman bɛ yen n'a fɔra ko sugubulon kɔni bɛ di ka ban i b'a sɔrɔ nin cɛ in a tɔgɔ b'a la ko Adama limana Adama tɛ maa wɛrɛ Case Construction ɲɛmaa de don ko a tɔgɔ bɛ office Niger nafolo yuruguyurugu min kɛra nin ye ni vérificateur général y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ a jala k'a fɔ ko o kɔfɛ min ye office Niger DAF ye a fana n'o ye Umar Ture ye yɔrɔ ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ la novembre kalo daminɛ in na pôle économique et financier ale kɔni bɛ taa ni ka segin la o ni ɲɔgɔn cɛ o ɲininkali yɛrɛ hukumu kɔnɔna la min ye directeur général ye ale n'a a baarakɛla ɲɔgɔn tɔw limana ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ san 2020 san 2021 san 2022 ka taa bila san 2023 fo san 2024 min n'an filɛ o la nafolo kasabi min fɔlen filɛ nin ye limana ko wari minnu fɔlen filɛ nin ye caman de bɛ yen u ma don o donda fɛ a fɔra k'a ka don donda min fɛ a ma taa o sira fɛ o de la pôle économique et financier ani cour suprême miliyari 3 ani miliyɔn 176 ani kɔ an bɛ don min na i ko bi o de ɲɛ kan ka ɲini a taara sira min kan limanaw yɔrɔ office Niger ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye i b'a sɔrɔ min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye sirabaw ye olu bɔli walima ji tɛmɛsiraw n'o ye dɛrɛnw ye olu labɔli i b'a sɔrɔ wari de bɛ ɲini walima forokura minnu bɛ yen n'olu bɛ dilan a jala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kokiri zone A ko a jala k'a fɔ hectare 700 ɲɔgɔnna kan ka dilan yen nɔ ko nafolo kasabi min taara ka don la Kolongo mara la miliyari 1 ani miliyɔn 600 ani kɔ limanaw juin kalo tile 16 san 2023 tɛmɛnen in na min ye jiboli siraba dɔ bɛ yen ni o ye distributeur de FJ yen fana Denbugu mara la a jala k'a fɔ ko miliyari 1 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔnna o fana taara ka don o baara la limanaw ani fana ko a jala k'a fɔ miliyɔn 400 ani 25 ko de fana taara min yɛrɛ taa cogo ma dɔn a nafolo taara cogo o cogo a ma se ka dɔn ko donna min ye taji la ko ka nin baara ninnu kɛ nka limanaw ni baara bɛ kɛ i b'a sɔrɔ gafew b'a la taasira bɛ dɔn a bɛ fɔ ko nin de y'a facture ye walima a donna nin da fɛ a bɔra nin da fɛ a na kɛ min ye cakɛda in ye vérificateur général ka munumunu zalo la tile 2 in na a taara bɔ fɛn caman kan fɛn minnu bɛ yen nafolo la min ma taa a taayɔrɔ yɛrɛ la limanaw ko kɛra cogo min na a kɛ cogoya ma ɲɛ sabu sariya bɛ Mali sugubulon ko la n'a fɔra ko office du Niger bɛ baara di cakɛdaw ma kɛnyɛrɛye cakɛdaw nka a yirala k'a fɔ cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan ale ɲɛmɔgɔ ye maa kelen n'o ye Adama Sanogo ye Adama Sanogo cakɛda 4 de b'a bolo nin bɛɛ lajɛlen ye sugubulon directeur général min bɛ office Niger tɔgɔ la k'a ye i ɲɛ tugu ko in kan ka sugubulon ta n'o ye marché ye k'a di Adama Sanogo ka nin cakɛda 4 ma a bɛɛ lajɛlen bɛ na ni tɔgɔ wɛrɛw de ye nka i b'a sɔrɔ a bɛɛ Adama Sanogo kelen ka cakɛda ye limanaw n'i y'a lajɛ ko yɔrɔ sugubulon mana di i b'a sɔrɔ mɔgɔw de bɛ na bɛɛ bɛ n'a fɔ n bɛ se na min bɛ se a bɛ d'u ma n'i y'a lajɛ Adama Sanogo ka cakɛda entreprise Bamakoise de construction BTP entreprise Mali construction entreprise Case construction entreprise Awa BTP ani entreprise Jago BTP nin bɛɛ ye Adama Sanogo nin bɛɛ b'a tɔgɔ la ko sugubulon min dira office Niger la an bɔra ka baara minnu fɔ sisan k'a dira nin cakɛda ninnu ma ni i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye bamananw bɛ kuma min fɔ ni jɛgɛ bɔra Fuseni ka jɔ la ka taa Lasinɛ ka jɔ la filaninw ba ye na duman de kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen sugubulon n'a bɔra Adama ka cakɛda ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ a tɛ tila cakɛda ninnu si la wa a bɛɛ la limana i b'a sɔrɔ yɔrɔ cakɛda ninnu a bɛɛ lajɛlen gafew ye kelen ye signature bolonɔ minnu b'a la
awa n'i ye jateminɛ kɛ limana Adama Sanogo ka awa baarakɛla dɔ bɛ yen n'o y'a ka direct a ka maa min bɛ yen n'o b'a ka warikow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye chef comptable ye ale de tɛgɛ nɔ bɛ sɛbɛn ninnu bɛɛ la a bɛɛ y'a maa kelen ye yɔrɔ Adama Sanogo tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la a jala k'a fɔ sugubulon a tilala Adama Sanogo kelen ale ka cakɛdaw de ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye Adama Sanogo kelen in ta ye limana ko fiɲɛ bɔra nin yɔrɔ de la vérificateur général kɔni ko ale ye sɛbɛn ninnu ta ka taa bɛɛ lajɛlen di compte cour suprême ale ka cour des comptes ma walasa ko in a ka sɛgɛsɛgɛ nafolo minnu filɛ nin ye sugubulon minnu dira nin cogoya la a ɲɛ ka se ka dɔn kunnafoni filɛ limana a ye nin bɔ l'informateur kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasirili sɛbɛn min ye limana o ye le soir de Bamako ye a kumana limana soir de Bamako ko awa nin waati in na ko n'i y'a jateminɛ sumaya bana de bɛ ka dadigi kɛ denmisɛnnin fitininw na ayiwa Douentza mara la limana ni ɲɔgɔnna ma deli ka ye fiyewu ayiwa Mali la yan nɔ k'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso de bɛ fa tewu tewu denmisɛnnin fitininw na limana ko Ala ye dɔgɔkun o dɔgɔkun da denmisɛnnin maa 250 walima ka taa se maa 300 ma i b'a sɔrɔ bana min n'o ye sumaya bana ye o jugumanba de b'u la ko k'a daminɛ juillet kalo tɛmɛnen fo ka n'a bila novembre kalo la ko don o don limana i bɛ denmisɛnnin fitininw de ye u banabaatɔ jugumanba bɛ taga na min ye Douentza ale kɛnɛyaso la jateminɛ min kɛra i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Médecins Sans Frontières maaw ye sabu olu de bɛ ka dɛmɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitinin banabaatɔ ninnu ma u ko so min bɛ yen ni banabaatɔ bɛ lada o kɔnɔna la don o don dɔgɔkun o dɔgɔkun i b'a sɔrɔ banabaatɔ 230 walima 300 denmisɛnninw na minnu bɛ bɔ Douentza dugumisɛnninw na ani Bayaŋara dugumisɛnninw na ka na u lada ko nin ɲɔgɔnna kɔni ma deli ka ye olu yɛrɛ fɛ fɔlɔ a bɛ san caman bɔ sisan a kuma fɔ kun ye mun ye limana o de ye jamana faamaw ka se ka bɔ a kalama k'a fɔ ko sanjiba min nana ɲinan n'a ye tiɲɛni kɛ Mali yɔrɔ caman na sanjiba in kɔlɔlɔ de filɛ nin ye sabu ko ji min donna maaw kan k'a bɛ ka sumaya bila denmisɛnnin fitininw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Douentza ale mara fanfɛlaw la limana min fana y'a la kɔlɔlɔ ye furakɛli tɛ baasi ye nka min ye denmisɛnnin ninnu i b'a sɔrɔ o somɔgɔw tɛ na ni denmisɛnnin ninnu ye joona fo bana juguyalen kɔ yɔrɔ sumaya mana kɔgɔ o furakɛli de fana ka gɛlɛn ani fana ko jolintanya limana o kibaruyaw de bɛ Douentza mara la nin waati in na ko n'i y'a lajɛ ko k'a daminɛ samiyɛ daminɛ na fo ka na se a laban ma denmisɛnnin 2,000 ani 82 ko sumaya bana ye olu sɔrɔ Douentza ale mara kɔnɔ ale jiko kelen kibaruya la limana yɔrɔ samiyɛ kɔni maa bɛ se k'a fɔ ale banna ko nka halisa ji hakɛ de bɛ ka yɛlɛ n'o ye ba ye ale bɛ ka yɛlɛ Tɔnbukutu mara la a jala k'a fɔ ko Tɔnbukutu sigida dɔw bɛ yen Tɔnbukutu mara la yen a jala k'a fɔ ko minnu sigilen bɛ ba in dawolo la ko ji de filɛ nin ka don u kan n'i y'a lajɛ ka sɛnɛkɛla minnu bɛ Gundamu ka taa Tɔnbukutu ale kɛrɛfɛ duguw la a jala k'a fɔ ko digi min bɛ yen n'ale yɛrɛ bɛ ji kunbɛn digi in karila limana ko ji donna sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ka caman tiɲɛ n'i y'a lajɛ tigɛ sɛnɛnaw ni fɛn wɛrɛ sɛnɛnaw n'o ye kaba sɛnɛnaw ye olu n'a ɲɔgɔnna caman limana olu ka sɛnɛfɛnw tiɲɛna a ko sababu la ko halisa Tɔnbukutu mara la yen ko sɛnɛkɛlaw caman de bɛ yen lakanabaliya kɔfɛ ji n'o ye baji ye a fana bɛ ka yɛlɛ bi a bɛ ka dɔw yɛrɛ wulila ka bɔ u ka sow kɔnɔ k'u ka sow to ji ye ko hali Gawo mara fana na limana a jarala k'a fɔ siraba dɔ bɛ yen siraba min yɛrɛ n'o bɛ Gawo ni Burɛmu olu don ɲɔgɔn na ani u ka sigida dɔ bɛ yen n'o ye Soni Alibɛri ye o sigida in limana ko ji bɛna ɲini ka na o tigɛ ka bɔ Gawo mara ani min ye Burɛmu ale mara cɛ jate minnu bɔra samiyɛ in na limana a jarala k'a fɔ ko ji min ye tiɲɛni kɛ n'o ye inondation ye o 706 ɲɔgɔn na fiɲɛ min n'o fana cira fiɲɛba ninnu o 6 ɲɔgɔn na o fana o cira ka se ka tiɲɛni kɛ ani kabapɛrɛn o 8 ɲɔgɔn na limana n'i y'a lajɛ ko buna hadamaden cɛ ni muso la cɛ 360 ani 9 ani 722 ji ka kasara sera olu ma musow la maa 100 ani 3 ani 933 denmisɛnninw maa 100
ani 64 ani 57 jamanaw nin b'a yira k'a fɔ ko maa 91 o de fatura maa 100 ni maa 54 o joginna jiko in na jamanaw soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma la awa an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini don dɔ fana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ